Suratul mumtahinati. Nin ye awa lajarabili o kofɔli sura ye. Madaniyatun. Madina sura don. Wa ayatuha. A ayaw jate. Salasata asharata ayatan. Aya 13 don dɛ. Nazalat. A jiginna. Ba'da surat ba'da suratil ahzab. Laada bɛ sura kɔfɛ an tɛmɛn'o kan. Bisimilahi. Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye. Arrahman. Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye. Arrahim. Ala min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi ye. Ya ayyuhalladhina amanu. Ala ko a mun limaniyara a bɛ wele. La tattakhidhu aduwwi. A kana ne jugu minɛ. Wa aduwwakum. A n'a yɛrɛ jugu. Awliya. K'o kɛ bisiba ye dɛ. Tulquna ilayhim bil mawadda. N'a bɛ cɛrili kɛ ka taa olu ma ni kanu ye. Wa qad kafaru. K'a sɔrɔ olu kafirara. Bima ja'akum. Ni fɛn ye min nana u ma. Min al-haqqi. Ni tiɲɛ na dɛ. Yukhrijuna ar-rasula. U bɛ Ala kira bɔ. Wa iyyakum. A n'aw yɛrɛ u bɛ Ala kira labɔ Makan dugu kɔnɔ. A n'aw yɛrɛ a bɛ teriya ta aw n'olu cɛ cogo di? Sabu nin jiginna ciden ka sabako la Hatibi bun Abi Baltaata ale ye ciden ka sababa ye a ye Badiri kɛlɛ kɛ. Bon an ko tuma min na ni Bani Bakr ani Bani Kuza n'u kɛlɛla o y'a sɔrɔ layidu bɛ makankaw ni madinakaw cɛ k'a fɔ san 10 u tɛ ɲɔgɔn kɛlɛ nka makankaw ye janfa kɛ ka t'u terilakaw dɛmɛ n'o ye bani bakiri ye bon bani kuza dun ye ciden ka terilakaw ye bon layidu b'i ni maa min cɛ k'an tɛ ɲɔgɔn kɛlɛ ɛ n'i taara a teri kɛlɛ i y'a kɛlɛ dɛ bon u ye layidu tiɲɛ ma na ni ciden ye kibaruya sɔrɔ sa k'a fɔ makankaw u taara bani bakiri dɛmɛ a ciden ko ye layidu tiɲɛ o la sisan nɔ an bɛ wuli ka taa an fana bɛ taa an ka terilakaw dɛmɛ n'o ye bani kuza ye nka n'olu pɛrɛkɔtɔra an tɛ segin tugun dɛ an bɛ dɛrɛti kɛ an bɛ tɛmɛ ka taa makan yɛrɛ an bɛ taa makan da yɛrɛ bon ciden ye o gundo fɔ a ka sabu ye madina nka a kana to a ka mɛn dɛ a ka to gundo la an mana taa banu kuza n'an y'olu porokoto an bɛ tɛmɛ ka taa makan ka taa makan yɛrɛ dayɛlɛ o tuma na ciden y'o fɔ a ka sago ye ko a ka to gundo la ja wulila ɲɔgɔn ɲɛ na dɔrɔn hatibu bun abi baltaata ale ye muso dɔ ye muso kelen o taatɔ don makan ale tɛna ka lɛtiri sɛbɛn k'a d'o ma komi n'o taara makan k'a ka nin lɛtiri in di makan ɲɛmɔgɔw ma bon muso in ni lɛtiri a ye sira minɛ a bɛ ka taa bon ni lɛtiri in dun sera makan dɔrɔn makankaw bɛna a dɔn k'a fɔ ciden natɔ don a bɛna u kɛlɛ u bɛn'u labɛn bon kɛlɛ in tɛ nɔgɔya tugun ala ye ciden ladɔnniya k'a fɔ ayiwa a ka gundo a taatɔ don dɛ a bɛ muso dɔ bolo ka taa a ciden bɔra yɔrɔ bɛɛ k'ale wele han ka mɔgɔ fara a kan a ko sisan sisan a ye so minɛ a ka makan sira minɛ a bɛ taa a bɛ taa kɔ dɔ bɛ yen ko haki kɔ n'a bɛ se haki kɔ ma a ye muso kelen ye a bɛ ɲaamɛ kan lɛtiri b'a bolo a bɛ lɛtiri minɛ a na ka segin n'a ye ɔ u bɛ ale ninnu bolo sɔrɔ baara la wa han ɛ olu ye so minɛ ka so girin k'a girin k'a girin u bɛ se kɔda in na dɔrɔn u ɲɛ bɛ muso kelen na a bɛ ɲamɛ kan u taara ka taa barasi da ɲɛ u y'a lajɔ u k'a nana lɛtiri de nɔfɛ lɛtiri min bolo i b'a di an bɛ taa n'a ye ee ko lɛtiri t'ale bolo dɛ ee ko lɛtiri bɔ k'a d'a ma an tɛ kuma caman na lɛtiri bɔ k'a d'a ma min y'anw ci o tɛ nkalon tigɛ n'i ma lɛtiri bɔ k'a d'a ma an b'i waraka k'i fan bɛɛ lajɛ y'a dɔn k'a ko muso ye k'a ka fini bɔ a la k'a fan bɛɛ lajɛ ɛɛ n'i y'o jira a la dɔrɔn a a bɛ tilen dɛ ɛɛ u ko n'i m'o kɛ an b'i fan bɛɛ lajɛ a fɔra anw ɲɛna ko lɛtiri b'i bolo a tigi tɛ nkalon tigɛ ɔ dɔw ko k'a y'a tɛgɛ sɔɔri a tulukala kɔrɔ ka lɛtiri bɔ dɔw fana ko a ye a bɔ a ka tafɛ bolo de la a ye tɛgɛ sɔɔri a ka tafɛ kɛrɛ la ka lɛtiri bɔ a k'a d'u ma a ko a banna anw nana nin de nɔfɛ e ko ko lɛtiri t'i bolo taa i ka taali la ale ninnu lɛtiri sɛgɛrɛ ka ɔ lɛtiri nana min kɛ u ye hatibi yɛrɛ wele k'u sigi na bon bɛɛ sigilen bɛ aa ko lɛtiri kalan na k'a ka lɛtiri kalan mun de bɛ lɛtiri in kɔnɔ bon ye lɛtiri kalan ko lɛtiri k'a wulila Hatibi de fɛ Abi Baltata den, a bɛ taa Makan ɲɛmɔgɔw ma k'u k'u janto yɛrɛ la dɛ, ko ciden labɛnnen don tile damadɔ in na, b'a fɛ ka t'u kɛlɛ. Lɛtiri kalanna ni ne yɛrɛ kɔnɔ, Hatibi yɛrɛ sigilen don. Ayiwa, ciden ko, a ko Hatibi ma ko awa, nin dun ye jumɛn ye? Nin dun, aa, a ko ciden, kana kɔrɔtɔ n ma, n bɛ muɲu, n y'a kɛ ni kun min ye, n b'a fɔ. E Umaru k'o t'a la, ciden bɔ an n'a cɛ dɔrɔn, a k'a kun bɔ a la. Nin ye munafiki de ye. Ee, maa bɛ nin kɛ? An ye réunion kɛ ko a kana mɛn, bɛɛ k'a to gundo la, an bɛ bɔ ɲɔgɔn réunion kɛnɛ kan dɔrɔn, bɛ lɛtiri kɛ k'o bila ka taa. Ee, ɲɛfɔli tɛ nin na dɛ, nin kɔni a to yen dɔrɔn, k'a kun tigɛ. Ciden ko sabali. Ee, Umaru ko ko nin ye munafiki de ye. O ciden k'a ma sabali, e t'a dɔn k'a ye Badiri kɛlɛ kɛ wa? Badiri mɔgɔ n ko Ala k'olu ma fɛn fɛn ye Badiri kɛ, Badiri tɛmɛnen kɔfɛ, n'i ye fɛn fɛn kɛ, Ala ko k'a yafara i ma. K'e b'a dɔn yala Ala yingira Badiri, a yingira Badirikaw k'a f'u ye ko bi tɛmɛnen kɔfɛ a yafara u ka ko bɛɛ. Kana o tɛ munafiki tɛ dɛ, a y'a kɛ ni kun min ye, a k'o fɔ an k'o mɛn, n'o tɛ munafiki tɛ dɛ. Ah, Umaru sigira o la. Ɔ, Hatibi yɛrɛ ko, a ko ale kɔni ye nin kɛ ni a yɛrɛ ka fili de ye, a yɛrɛ ka hakilila don, nka a filila de, n'o tɛ awa fɛn tɛ n'ale kan ka nin kɛ, k'a filila de, k'a masɔrɔ ale y'a kɛ ni hakilila min ye, ale ka mɔgɔw bɛ Makan ta, fɛn fɛn jirala ka bɔ Makan, awa i dogora de ka na Madina, i bolila de k'i muso n'i denw to yen. Bon, e ka saba fɛn fɛn filɛ nin ye, n'u nana k'u musow n'u denw to Makan, i b'a sɔrɔ balima dɔ b'u bolo Makan min b'a janto u musow n'u denw na, maa tɛ se ka dɔgɔyama lase u ma, o ɲɛna, hali silamɛw tɛ. Nka ne tɛ Makanka yɛrɛ, ne ye sigi n fɛ dɛ, ne ye dunan de, mɔgɔ tɛ ne bolo yen, n dun ka denbaya bɛ yen. Ne kɔni ye nin kibaruya ye, ne y'a ye sisan ko n ka lɛtiri sɛbɛn ka taa d'u ma. Ni lɛtiri taara, u b'a fɔ a ja Hatibu jan bɛ an na, u ka tɔɔrɔ tɛna se muso ni denw ma tun. N y'a dabɔ nin de kama, nka n m'a dabɔ muruti kama dɛ. Ciden ko a ye tiɲɛ de fɔ. Bon, Ala ye aya de jigin o la ko a mun limaniyara kana ne Ala jugu minɛ, a n'a yɛrɛ jugu, yarhamukallah, k'olu kɛ bisibaw ye. Han, maa minnu u ye a ka juguya bila kɛnɛ kan, a dan tɛ u ye ciden yɛrɛ gɛn ka bɔ Makan kelen, u y'aw yɛrɛ gɛn ka bɔ Makan fila, u ko a ta in tɛ kɛ o fɛ. E munna b'a fɔ a bɛ teriya sira ɲini an n'olu cɛ? Aa, kafiri min y'i kɛlɛ i ka diinɛ nɔfɛ, i tɛ musala jira o la dɛ. Musiriki min y'i kɛlɛ i ka diinɛ nɔfɛ, kana musala jira o la dɛ. Ayi, foyi t'i n'o cɛ. Aa, musala b'i ni kafiri jumɛn cɛ min m'i kɛlɛ? Musala b'i ni musiriki jumɛn cɛ min m'i kɛlɛ i ka diinɛ nɔfɛ? Ni balima b'i n'a cɛ, a m'i kɛlɛ, i fana kana kɛlɛ. A b'a ka sinji tugu a ni ɲɔgɔn cɛ, a b'a ka hadamadenya kɛ ɲɔgɔn fɛ, a b'a a n'a ta, i fana n'i ta. Nka min y'i kɛlɛ i ka diinɛ nɔfɛ, kana teriya wɛrɛ ɲini n'o cɛ dɛ. A banna, foyi t'i n'o cɛ. A mɔgɔ, i fana mɔgɔ. An tu'minu billahi. Ala ko ye ciden bɔ, u y'aw yɛrɛ bɔ. U y'a bɔ kun jumɛn? A ma fɛn wɛrɛ kɛ o, k'a fɔ dɔrɔn k'aw limaniyara ni Ala ye. Rabbikum. Aw bɛ a mari a kɛlɛkun ye nin de ye. U y'a gɛn ka bɔ dugu kɔnɔ nin de kama. In kuntum kharajtum jihadan. N'a sɔrɔ n'aw bɔra jihadikɛlaw ye. Fi sabili. Ni Ala ka sira la. Wabtaga mardati. Ani ne ka diɲɛ ɲini kosɔn. Tusirruna ilayhim bil mawaddati. Aw bɛ gundo kɛ ka taa olu ma ni kanu ye cogo di? Wa ana a'lamu. Ni Ala ye dɔnbaa ye. Bima akhfaytum. Ni fɛn ye a ye min dogo. Wa ma a'lantum. Wa n'a ye min bange. Wa man yaf'al. Ni ni mɔgɔ mɔgɔ y'o kɛ aw ra. Faqad dalla sawa'a. Tiɲɛ yɛrɛ la, o tigi filila sira cɛmancɛ ma dɛ. In yasqafukum. N'u y'aw sɔrɔ, musiriki ninnu, kafiri ninnu, n'u y'aw sɔrɔ, yakunu lakum a'da. U bɛ kɛ jugu ye aw ye dɛ. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum. U b'u bolo fɛnsɛn ka tara aw ma. Wa alsinatahum. An'u nenw ni juguman ye dɛ. N'u y'u sago sɔrɔ aw la, u tɛ ɲuman fɔ a ka ko la. U b'aw neni, u b'aw dɔgɔya, u b'aw kɛlɛ. وودوا U natara yɛrɛ لو تكفرون hali n'a kun kafirara komi o cogo. لن تنفعكم أرحامكم A ka sinjiw t'aw nafa, ولا a denw أولادكم yɛrɛ t'aw nafa يوم القيامة. Lahara don na, i b'a fɔ i bɛ ka Ala ko tiɲɛ den minnu nɔfɛ, han, balima minnu nɔfɛ, lahara don na o tɛ mako si ɲɛ ye. I mana minɛ n'i bɛ taa tasuma na, i balimamuso, balima bɛ se k'i pɔrɔkɔtɔ, den bɛ se k'i pɔrɔkɔtɔ. Ɔ, mun na i bɛ t'i ka diinɛ tiɲɛ olu nɔfɛ? Han, lahara don na, balima, balimaya ka balimaya t'aw nafa, den ka denya t'aw nafa. يفصل بينكم. Ala bɛ faranfasiya kɛ a ni ɲɔgɔn cɛ. I den Wallah. kafiri a t'i nafa, i den, i balima musiriki a t'i nafa. O la, mun de la b'i ka diinɛ tiɲɛ o sababu la? والله Ala بما تعملون i بصير. ye b'a dɔn ni fɛn ye a bɛ min baara. قد كانت لكم أسوة حسنة Ala ko tiɲɛ yɛrɛ la, ladegeli cogo ɲuman kɛra aw ye في إبراهيم. Ibrahima na dɛ. Aw ɲinɛna wa? Ibrahima n'a ka mɔgɔw kun bɛ cogo min na, ma musala jira a ka a balima musiriku la dɛ. Munna fana b'a fɔ a bɛ musala ɲini a n'a ka balima musirikuw cɛ? A kana o kɛ dɛ. والذين معه A k'an ka ladege Ibrahima de ma, a n'a maa minnu bɛ fara a kan. إذ قالوا Tuma min na n'u ko u ka mɔgɔw ma: إنا براء anw yɔrɔ jɛlen don منكم ka bɔ aw ma ومما ani ka bɔ fɛn fɛn ma تعبدون n'a b'o bato من دون n'a ma الله. ko ni Ala ye. O de filɛ, la ilaha illallah. An t'a ka bato fɛn na, an t'a bato, wa an n'aw yɛrɛ tɛ fana. Ibrahima ye nin de fɔ a ka mɔgɔw ye. كفرنا بكم O k'an fisirigalera n'aw ye. وبدا بيننا وبينكم العداوة Juguya de bangena an ni ani an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. والبغضاء Ani juguya bilen, o de b'an ni ɲɔgɔn cɛ abada koyi. حتى تؤمنوا بالله Ko a ka limana وحده. ni Ala ye a kelen, n'a ye Ala kɛ kelen ye tuma min na, wara banna bɛ kɛ a fana bɛ kɛ kelen ye. Nka tant que n'a bɛ musirikiya in na, n'a bɛ kafiriya in na, juguya de bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ, juguya bilen, fo a ka limana ni Ala kelen ye ka Ala tanaw to yen nɔ. إلا قول إبراهيم Awa, a bɛ ladege Ibrahima fɛ nin bɛɛ la, fo a mana kɛ Ibrahima ka kuma ye لأبيه a fa ye. لأستغفرن A ko fa ma لك fo n ka yafa deli k'i ye. وما أملك لك من الله من Ne شيء. tɛ fɛn mara i ye ka bɔ Ala yɔrɔ dɛ, n tɛ fosi mara i ye Ala yɔrɔ la. A kana ladege Ibrahima nɔfɛ. Awa, a ye yafa deli min fɔ a fa musiriki ye, han, a kɔni kana a ladege o la, sabu musiriki maa tɛ Ala deli ko Ala ka yafa o ma. Han, sabu Ibrahima ye deli kɛ a fa musiriki ye k'a sɔrɔ Ibrahima kun t'a dɔn ko a fa a bɛna sa musirikiya la, sabu a kun ye layidu ta fa ye k'a fɔ n bɛ yafa deli k'i ye. O y'a sɔrɔ fa ɲɛnama don. Bon, Ibrahima nana Palestine ka fa tɔ ko kana na jamana na. Bon, fa fatura awa musirikiya la. Bon, k'a sɔrɔ Ibrahima t'a kalama, Ibrahima ye dugawu kɛ a ye k'a fɔ Ala ka yafa ma. Ala kɔrɔ Ibrahima n'a ka mɔgɔw, u tigɛra u balima musirikiw la ka juguya bilen de don u ni ɲɔgɔn cɛ. A fana k'o ɲɔgɔn de kɛ, a ka Ibrahima n'a ka mɔgɔw dege o la. Nka Ibrahima ka kuma min n'a ko a bɛ yafa deli k'a fa ye, a kana Ala dege o la dɛ. Han, ni min fa sara musirikiya la, dugawu tɛ k'o ye. Min balima sara musirikiya la, dugawu tɛ k'o ye. ربنا U ye dugawu kɛ k'an tigɛ a la. عليك توكلنا An y'an jigi sɛmɛ e Ala ma. وإليك An أنبنا tubira ka t'i ma. وإليك المصير. Wa laban yɔrɔ bɛ ka taa e Ala de ma. ربنا An tigɛ a la. لا تجعلنا فتنة I kana kɛ jarabilan ye للذين mɔgɔw ye كفروا. mun kafirara k'a labila jugu ye, kafiri k'u sago kan na. A Ala, an kɔlɔsi, an tanga an ma dɛ. واغفر لنا. I ka yafa an ma. ربنا An tigɛ a la. إنك أنت العزيز E de ye se الحكيم. masa ye, e de ye kodɔn masa ye. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة Ala ko ladegeli cogo ɲuman kɛra aw ye, awa, Ibrahima n'a ka mɔgɔ ninnu na dɛ. لمن كان يرجو الله Mɔgɔ ye, mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ Ala jigi واليوم ani don الآخر. laban, i bɛ ladege ni Ibrahima n'a ka mɔgɔ ye dɛ. Olu ma musala jira u balima musiriku la, ma musala jira u balima kafiriw la. ومن يتولى Ni maa min ye kɔ di, فإن o الله k'a dɔn Ala هو الغني ale de ye الحميد. kari masa ye, ale de ye tanu masa ye. عسى الله A ka cara Ala أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة. A bɛna kanu kɛ an ni mɔgɔ cɛ a ye maa minnu juguya dɛ. O la kɔni, a dɔ la, a balima musiriku minnu filɛ nin ye, a balima kafiriw minnu bɛ yen, Ala bɛ se ka na kanu don aw ni ɲɔgɔn cɛ kɛ. O bɛ se ka kɛ ni sababu wɛrɛ ye, sabu ni min tubira don min na, juguya bilen min tun bɛ yen, o bɛ ban. O juguya min banna, juguya min tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ, o bɛ ban, an n'u bɛɛ kɛ kelen ye. A dɔ la, Ala bɛna o kɛ fana. والله Ala قدير. se masa dɔ. والله Ala غفور رحيم. jurumu yafa masa dɔ, hinɛ masa dɔ. لا ينهاكم الله Ala t'aw bali عن الذين ka bɔ mɔgɔw ma لم minnu m'aw يقاتلوكم kɛlɛ في الدين diinɛ na dɛ. A balima musirike minnu m'aw kɛlɛ. Han, i balima don, i sinji don, nka musiriki don, kafiri don. Han, ala ala m'aw bali k'a fɔ a kana fɛn k'olu ye dɛ, m'a fɔ a kana ɲumanya k'olu ye dɛ, m'a fɔ a kana sinji sira n'olu, sinji sira taama n'olu cɛ dɛ. Ayi, a ye o taama ni ɲɔgɔn cɛ. Walam yukhrijukum maa minnu m'aw labɔ min a ka du diyarikum kɔnɔ an tabarruhum a ka olu ɲumanya kɛ olu ye wa tuqsitu ilayhim ni ka tilen ka taa olu ma. Ala m'aw bali o la dɛ. Ala yuhibbul muqsitin ale bɛ tilemancow, a b'olu kanu dɛ. Innama yanhakumullahu Ala b'aw bali dɛ anil ka bɔ ladhina mɔgɔw de ma qatalukum minnu y'aw kɛlɛ diinɛ dɛ. Balima musiriki minnu y'aw kɛlɛ a ka diinɛ nɔfɛ, Ala ko a k'olu de ye k'aw to yen, kanu sira kana tɛmɛ a n'olu cɛ. Min m'aw kɛlɛ, a kɛlɛ t'a n'o cɛ. Min y'aw kɛlɛ, kuma bɛ aw n'o de cɛ dɛ. Wa akhrajukum Mun y'aw labɔ min aw ka diyarikum du kɔnɔ wa zaharu ni ka dɛmɛ kɛ ala ikhrajikum a ka bɔli kan, an a ka tawallahum bisi olu la, Ala y'a bali o de la dɛ. Wa man yatawallahum fa ulaika humu zalimun. Ni mɔgɔ ma bisira o la, o i kɛra yɛrɛ kuntɔɲɛbaa ye i yɛrɛ dɛ. I balima musirike, balima kafiri min y'i dɛmɛ, i kɛlɛ diinɛ nɔfɛ, hali bɛɛ b'a fɔ k'i bɛ teriya ɲini n'o cɛ, aa, i kɛra i yɛrɛ tɔɲɔbaa ye dɛ. Ya ayyuha alladhina amanu Ala k'a mun limaniyara idha ja'akumul mu'minatu ni muminusow nana o ma muhajiratin hijirabaa ye, famtahinuhunna. A ko jarabi fɔlɔ dɛ, sabu silamɛ dugu, awa, kafirimuso dɔw tun bɛ tuubi. N'u tuubira, u bɛ boli ka na silamɛ dugu la, u bɛ boli ka na Madina, u b'a fɔ an tuubira, an silamɛyara, nka an cɛw ye kafiri ye. Ɔ, n'u nana k'a fɔ u nana don silamɛya na, awa, ciden b'u bisimila, u bɛ ida sigi. N'u ka ida banna, ciden bɛ furu silamɛ wɛrɛ la. Han, ɔ, Ala ko n'u nana, a kana sen ko furu cɛ wɛrɛ ma dɛ, a y'u jarabi fɔlɔ, a ka a ko sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ. Allahu Ala a'lamu bi imanihim. Ala de dɔnbaa ye n'u ka limanɛ, sabu limanɛ bɛ maa kɔnɔ dɛ. Nka n'i y'a sɛgɛsɛgɛ kuma na, a n'a sɔrɔ kɛlɛ de y'a nati wala limanɛ de y'a nati, i b'o faamuya a ka kuma cogo la dɛ. Fa in alimtumuhunna N'a y'u dɔn mu'minatin mumimuso ye, fala tarji'uhunna ila a kana al-kuffar olu segin tugun ka taa kafiri cɛw ma dɛ. La hunna hillun lahum Silamɛmuso ninnu ma kɛ k'u dagalen don kafiri cɛw ye, wala hum yahilluna wa kafiri lahunna cɛw yɛrɛ ma kɛ k'u bɛ daga silamɛw ye dɛ. wa atuhum ma anfaqu A ye fɛn d'u ma u ye min dépensé. Wala junaha alaykum. N'a sɔrɔ, awa, kafiri minnu don, layidu bɛ a n'u cɛ ko kɛlɛ t'an ni cɛ. Ni muso min bolila ka na silamɛ dugu la, aw y'a dɔn ko silamɛ don, a tɛ muso in segin o ma dɛ. Mais muso in a cɛ ye dépense min kɛ a la furunafolo la, a b'o furunafolo segin o ma. A banna, muso bɛ to yan, muso tɛ taa dɛ. Wala junaha alaykum Degun kɔni t'aw ma an tankihuhunna a ka muso ninnu furu idha ataytumuhunna n'a y'u ka ujurahunna furunafolo d'u ma dɛ. Sabu a tun bɛ furu dɔ de la, o tigi ye musaka dɔ de sara. N'a y'o ka musaka segin o la, a bɛ se ka muso ninnu furu. Wala tumsiku bi'samil A kawafir kana sɔminɛni kɛ ni kafiri musow ka furu juru ye dɛ. Ni muso kɛra kafiri ye, furu t'a ni ɲɔgɔn cɛ. Diina n'a ka diina farala dɔrɔn, furu sara. E muso kɛra musiriki ye, furu t'i n'a cɛ. N'a kɛra kafiri ye, furu t'i n'a cɛ. Furu bɛ silamɛ de ni silamɛ cɛ dɛ, mumini ni mumini cɛ. Nka musiriki ni silamɛ cɛ, furu tɛ yen. Kafiri ni silamɛ cɛ, furu tɛ yen. Ni muso murutila dɔrɔn ka kɛ kafiri ye, furu sara. A tɛ se ka to ɲɔgɔn bolo dɛ. Wasalu ma anfaqtum A y'u o ɲininka fɛn na a ye min dépenser. Waliyasalu ma O fana ka ɲininka fɛn na u ye min dépenser. Ni aw ka muso min mana muruti ka kafiriya ka taa kafiri dugu la, a ye diɲɛ kɔ, furu t'a ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, ni cɛ min y'o furu yen nɔ, o b'aw ka furu nafolo segin aw ma. Bon, n'aw fana n'u fana ka muso min murutila ka na silamɛ dugu la, ni silamɛ min y'o furu, o fana b'o ka furu nafolo segin. O la, a bɛ kɛ ten nɔ de, a b'u falen falen ɲɔgɔn na de. Ni kafiri dugu min layidu b'a ni ɲɔgɔn cɛ ko kɛlɛ t'a ni ɲɔgɔn cɛ, ni aw ka muso min bolila ka taa yen nɔ, o bɛ to yen, o t'aw muso ye tugun. Nka ni min y'a furu yen nɔ, o b'a ka furu nafolo segin. N'u fana ta min nana, a fana b'o ka furu nafolo segin. A bɛ o falen ɲɔgɔn na o cogo in de la dɛ. Zalikum hukmullah. O de ye Ala ka kiiri ye. Yahkumu Ala bɛ bainakum. kiiri k'a ni ɲɔgɔn cɛ. Wallahu Ala alimun hakim. Dɔnbaa dɔ, ko dɔnbaa dɔ dɛ. Wa in fatakum shay'un min Ni azwajikum fɛn y'aw dan kabini a furumuso la ila al-kuffar ni ka taa kafiri dugu la, fa'aqabtum n'a ye nɔbɔli kɛ, fa'atu alladhina n'a ka deli kɛ mɔgɔw la, dhahabat mɔgɔ azwajuhum min furumusow taara mithla ma fɛn ɲɔgɔnna na u ye min anfaqu dépenser dɛ. Ni aw ka muso min murutila ka ka taa kafiri dugu la. Ɔ, kafiri dugu in fana na, aw ye yen kɛlɛ ka yen sɔrɔ k'a sɔrɔ nin ka muso bɛ yen. A o la, a cɛ ye dépense min kɛ, a b'o sara cɛ ye dɛ, n'a sɔrɔ a ma furu cɛ wɛrɛ ma. Nka a kɛra silamɛw ta ye sisan, sabu n'a ye dugu minɛ, muso min ma kɛ jɔn ye, a ale muso in kɛra jɔn ye, a bɛna tila ganima na sisan. Nka yan'a ka tila, a cɛ ye dépense min k'a la, n'o ma segin, cɛ ka furunafolo ye, a b'o segin dɛ, sabu o ye yɔrɔ min kɛlɛ b'a ni yɔrɔ min cɛ, kɛlɛ t'a ni yɔrɔ min cɛ, ni layidu b'a n'u cɛ. Ni muso min taara dɔrɔn, o tigiw bɛ o muso ka furunafolo segin. N'u fana ta min nana, a b'o ka furunafolo segin. Nka kɛlɛ b'a ni mun cɛ, ni min muso taara yen nɔ, aw taara ka kɛlɛ kɛ k'o dugu in minɛ k'a sɔrɔ ale muso bɛ yen, a dun ka furunafolo ma segin a ma, o la a muso kɔni bɛ fara jɔnmuso kan, mais a b'a ka furunafolo, a b'o segin a ma dɛ. Kɛlɛ t'an ni mun cɛ, i n'a fɔ ahlu zima. Ɔ, o de ta, n'u ta min nana, a b'o ka furunafolo segin o ma. N'a ta min taara, o fana b'a ka furunafolo segin. Layidu b'a ni mun cɛ? Ɔ, nka kɛlɛ b'a ni ɲɔgɔn cɛ. Ɛ, n'a muso taara yen nɔ ka ban, o hali aw ɲininka o la wa? N'olu ta min nana, o fana b'aw ɲininka o la wa? Nka n'aw silamɛmuso min murutila ka taa yen nɔ, aw tilala ka na o dugu in minɛ kɛlɛ la, o dugu muso bɛɛ ma kɛ jɔn ye sa wa? Ale muso in to yen wa? Nka a bɛna tila, muso bɛ taa bɛn dɔ ma. Ɔ, yanni o ka kɛ fɔlɔ, ale b'a fɔ: awɔ, ne muso bɛ yan dɛ, a filɛ nin ye. N'a y'a fɔ. Ɔ, nka furunafolo dun b'a la, a ma sara, a ma segin ma. O yanni silamɛw ka tila, o bɛɛ ka furunafolo segin. N'a dun tilara dɔrɔn, o y'a bannen. Aa, n'a tilala, fɛɛrɛ jumɛn b'a la tugun? A tilala, a ma bɛn e ma, a taara bɛn maa wɛrɛ ma. Ɛn, aa, silamɛ tɛ, o kafiri don. Aa, i tɛ a bɛ di kɛ. N'e ta taara olu fɛ yen, olu bɛ e ka furunafolo segin ma. N'olu ta fana min nana aw fɛ yen, aw fana b'o ka furunafolo segin ma. O ye layidu b'a ni yɔrɔ minnu cɛ. واتقوا الله A ka siran Ala ɲɛ. الذي Ala min أنتم به مؤمنون. N'aw limaniyalen don ni Ala min ye. يا أيها النبي Ala kɔnɔna إذا جاءك المؤمنات ni mumunimusow nan'i ma يبايعنك n'u bɛna u kan d'i ma على n'u bɛna layidu d'i ma silamɛya kan, u ka layidu di ni fɛn wɔɔrɔ in kan, nin fɛn minnu bɛna jate nin ye, u ka o layidu ta, o yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka silamɛya layidu d'u ma. Nka nin kɛra fo Makan dayɛlɛ san de. I b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ b'a fɔ ko silamɛ bɛɛ kan ka na nin bɛɛ y'an ta, k'o ye wajibi de. O ye fili ye dɛ. Ɛ, nin bɛ jigin waati min na, o y'a sɔrɔ silamɛya nali a ka ca san 20 ye. Bɔn, mun tun bɛ silamɛya na, a ma fɔ k'olu bɛɛ kana bɛɛ ta. O nin jiginna, muso minnu tuubira k'u kana layidu ta, olu tuubilen kɔrɔ da, o tuubilen kura dɔ ka don silamɛya na. A y'a sɔrɔ o ye san 13 kɛ Makan. I ye san 13 kɛ Makan, ka taa ka taa san 8 kɛ Madina. Ɔ, o ye san 20 ni kɔ tɛ. Aa, bɔn, olu o fɛn fɛn tun bɛ silamɛya na o waati la, olu ma bɛɛ, olu ma nin bɛɛ ya in kɛ yɛrɛ. Nin bɛɛ in jiginna muso ninnu de ka kibaruya la. Makan musow, ciden nana min kɛ ka na Makan dayɛlɛ, ka na Makan daminɛ, musow farala ɲɔgɔn kan Safakulu yɔrɔ la, cɛw farala ɲɔgɔn kan Alikaba misiri yɔrɔ la. O sisan nɔ, ciden ko Makankaw ma: aw hakili la ne bɛna mun de k'aw la? Aa, ko an kɔni bɛ dɔn balima ɲuman ye, balima ɲuman de, i ka ɲi, i fa ka ɲi. Ciden ko: n yafara aw ma, a ta, a ye taa, a bɛ hɔrɔn. Bɔn, sisan nɔ, cɛw tuubira, a ma jagoya maa kan dɛ, tuubi diyara min ye, o tuubira. Bɔn, musow fana farala ɲɔgɔn kan, o fana k'u bɛ tuubi. Ala kɔra kana silamɛya layidu ta n'u ye fɔlɔ dɛ, f'u ka sɔn ninnu ma. Muso caman b'a fɔ ko n tuubira, n bɛ silamɛya na, i b'a sɔrɔ a musirikilama don. I bɛ se ka muso furu san 10, a bɛ musirikiya la, i t'a kalama. A bɛ kɛ musow ka diina. Aa, ayiwa, an b'aw ka hakɛ to. Musow caman bɛ yen nɔ, diina t'u fɛ dɛ. A dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko cɛ muso ka diina y'a cɛ ka diina ye. I ye nin kalabanci ka ye mɛn? Aa, ni a cɛ tɛ sali, ale yɛrɛ bɛ o salibaliya in de la. Ni cɛ bɛ musirikiya la, hali ni tawhidi de tun b'ale bolo dɛ, n'a fɔra musiriki la dɔrɔn, a fana bɛ kɛ musiriki de. Maa ka diinɛ y'i ka halala de ye. I ka personnel don. Maa ka diinɛ dulonnen tɛ cɛ ko la dɛ. Ni cɛ kɛra filankafo ye dɔrɔn furu sara, furu t'an ni ɲɔgɔn cɛ. Ni kafiri dɔ, furu t'an ni ɲɔgɔn cɛ. O la ninnu mun ko u bɛ tuubi, Ala ko ciden ka bɛɛ y'a kɛ n'u ye. Bon, cɛ ninnu kɔni fɛn fɛn silamɛyara, a bɛɛ nana ka na i tɛgɛ di ciden ma ka silamɛya layidu d'a ma. Bon, musow ta, bon, Ala ko ko ka u ɲininka nin layidu sarati ninnu na, n'u sɔnna nin ma, o la silamɛya layidu bɛ d'u ma. Donc musow fana tun b'a fɛ ko ciden cɛw tɔgɔ min na cogo min na, k'a k'olu fana tɛgɛ minɛ ten. Ciden ko ale tɛgɛ tɛ se di walimuso ma dɛ. Hindu de tun ye u ka. Muso ninnu ka ɲɛmɔgɔ kun ye e de ye Abi Sufiyana muso kɔni. Bon, o la bɛɛ kɛra nin sarati kan ninnu kan. Han, ma mɛn, ayi, ni ma fɔ cɛw ma, i m'a ye ko idha ja'aka al-mu'minatu wa, o ye mu'minuna de ye cɛw ye, mu'minatu ye nin ye musow de ye. N m'a f'i ye ko muso caman b'a fɔ k'a tubira, i b'a sɔrɔ dibi b'a ka tubi na. Han, i b'a ye muso b'i bolo san 10, han, a bɛ tila ka bɔ su fɛ ka taa filɛlikɛlaw fɛ. N'a fɔra ko doma dɔ nana yɔrɔ dɔ la, a bɛ taa ka taa a ka ko dɔ ɲɛɲini o fɛ. N'a fɔra ko morigana dɔ bɛ yen nɔ, ni kɔnɔguwan y'a sɔrɔ, a bɛ bɔ ka taa yen nɔ. O ka silamɛya ma tiɲɛ wa? O ye muso ye wa? N'o o donna dogo do do, ni i y'o dɔn don min na, a tɛ minɛnw ko ka bɔ ɲɔgɔn na. A dɔw bɛ san 10 k'i bolo, musirikiya hakili b'i la, e t'a kalama. A dɔw fana sinaya gɛlɛya u sinamuso ye, han, u bɛ taa filɛlikɛlaw fɛ ka fɛɛrɛ jugu kɛ o furu bɛ sa cogo min na, wala ka bana bila o la. E b'a lajɛ ko tawhidi mɔgɔ b'i bolo, ko sunna mɔgɔ b'i bolo, jaa a ka dabali ka jugu. O bɛ yen dɛ. Wala muso a sɛgɛsɛgɛ diinɛ ko fan fɛ dɛ, n'i m'a sɛgɛsɛgɛ, a caman bɛ a ka diinɛ tiɲɛnen don, diinɛ t'u bolo, o de ka ca, diinɛ t'u bolo dɛ. Ala. Ala ko u ka layidu ta dɛ, k'a fɔ alla yushrikna billahi shay'a, k'a fɔ o tɛ foyi fara Ala kan. Cɛ minnu bɛ silamɛya kɔnɔ san 10 ni kɔ, san 20 ni kɔ, olu bɛ filɛ ka fɛn kɛ tugun wa? E ma b'o kuma yɛrɛ fɔ olu ye wa? Ninnu min kura kura don, n'u bɛ don dɛ, k'u ka layidu ta k'a fɔ u tɛ fɛn fara Ala kan, kelen. Wala yasriqna, u ka layidu ta k'a fɔ u tɛ sonyɛni kɛ, fila. Wala yazni, u ka layidu ta k'a fɔ u tɛ jɛnɛya kɛ. Wala yaqtulna U ka layidu ta k'a fɔ u awladahunna, t'u denw faga. Wala ya'tina U ka layidu ta bibuhtanin k'a fɔ u tɛna ni nkalonfin si ye, yaftarinahu n'u b'o nkalon tigɛ bayna aydin u bolo ɲɛkɔrɔla la wa arjulin ani senw kɔrɔla la, n'o de ye ka kɔnɔ jugu ta ka den kɛ cɛ den ye k'a sɔrɔ cɛ den tɛ. Muso dɔw fana bɛ nin janfa kɛ, u bɛ jɛnɛya kɛ ka kɔnɔ jugu ta ka fara i cɛ denw kan ko cɛ den don k'a sɔrɔ cɛ den tɛ. O ye kojuguba ye dɛ. Ni muso min y'o kɛ, Ala b'i lajɔ maloya kɛnɛ kan lahara dɔ don. Min ye waliden don kabila kɔnɔ k'a sɔrɔ k'a fara cɛ denw kan k'a sɔrɔ a den tɛ, o bɛɛ nin fana kɛ. Ha, ɔ, ni tubira tubi ɲuman na, a dun y'a sɔrɔ e y'a kɛ ka bɔ. N'i tubira, i b'a lankelemaya de sɛgɛ. N'i tubira, b'a fɔ tiɲɛ na ne kun ye janfa k'i kɔfɛ koyi, nin den nin t'i den ye. Ha, k'a bange cɛ ye. O de tɛ tubi ye. Ne y'i da de a kan ten, a bɛ kabila kɔnɔ, cɛ b'a fɔ k'a den don ka sɔrɔ a den tɛ. Tubi yɔrɔ ye o de ye dɛ. I bɛ tubi ka kabila so kelen tɔ wa? N'a dun fɔra fɛnɛ. Ɔ, n'a fɔra, fɛn fɛn mana bɔ o la, i bɛ jɔ n'o ye sa kɛ. Sabu i bɛ jɔ ni i b'i kun don fagali de kɔrɔ. Sabu e ye jɛnɛya kɛ k'a to i furulen don, sariya b'a fɔ i ka faga de. Wala ya'sinaka, U ka layidu ta k'a f'u t'i sɔsɔ fi ma'rufin, ka ko ɲuman sela. N'i ye ninnu bɛɛ ta, o la i bɛ sɔrɔ ka layidu d'u ma. O la i ka fabayi'uhunna silamɛya layidu d'u ma. wastaghfir lahunna I ka Allah, Ala yafa deli u ye. Inna Allah Ala ghafurur jurumu rahim. sara masa dɔ, hinɛ kɛli masa dɔ. Ya Tuma min na ni ciden ko layidu fɔlɔ k'a fɔ a tɛ fɛn fara Ala kan, a b'a Ala kelen bato, a tɛ tagaɲini kɛ ni fɛn wɛrɛ ye ni Ala tɛ, a t'a jigi don fɛn wɛrɛ la ni Ala tɛ, a t'a dafale fɛn wɛrɛ la ni Ala tɛ, a tɛ fɛn wɛrɛ wele ni Ala tɛ, ka filankafɛn ɲɛf'u ye, ka tawhidi ɲɛf'u ye, u k'an sɔnna k'o ye layidu fɔlɔ ye. Filanan, a ka layidu ta ko a tɛ sonyani kɛ. Wa Hindu a bɛ sara muso, ale de tun ye musow ka ɲɛmɔgɔ ye. Ale ko hɔrɔnmuso bɛ sɔn sonyani ma de? A Fo a mana kɛ ɲininkali kelen ne b'i ɲininka o la, n'a sɔrɔ e ye sonyani ye. Ne cɛ ye bakili juguba de, a tɛ balo di min bɛ ni denw bɔ, fɛn dun b'a bolo, fo ni min ye min ta a kɔfɛ k'a kɛ ka balo dafa. Yala o fana bɛ jate sonyani ye wa? Ayi, ciden ko o tɛ sonyani. N'i hakɛ ta min ni a tɛ kɛ tiɲɛni ye, fo min bɛ kɛ ka balo dafa dama, n'i y'o ta cɛ kɔfɛ k'a kɛ ka balo dafa, foyi t'o la, o tɛ sonyani. Aa non, a ko hɔrɔn tɛ sonyani kɛ o. Ni nin kɔni ye sonyani ye, an bɛ nin kɛ dɛ. Aa, ciden kɔni tɛ sonyani ka cɛ ka bakiliya, balo bɛ yen nɔ, a t'a di dɛ, a taalen kɔfɛ e ka dɔ ta a la k'a dafa, baasi tɛ ma o la. A ko fana ko a ka layidu de k'a fɔ a tɛ jɛnɛya kɛ. Ɛ, ko hɔrɔnmuso bɛ jɛnɛya kɛ dɛ. Kabini jahiliya la, kabini musirikiya la, olu kun tɛ jɛnɛya kɛ. Olu kɔni fɛ, jɔnw de bɛ jɔnmuso de bɛ jɛnɛya kɛ, nka k'a fɔ hɔrɔnmuso b'a a ka hɔrɔnya fɛɛrɛ ka jɛnɛya kɛ, k'olu t'o dɔn. Aa, kabini jahiliya waati, u b'u yɛrɛ tanga ko yɛrɛ hɔrɔnmuso bɛ sɔn ka jɛnɛya kɛ dɛ. Aa, bɔn, ko a ka layidu ta k'a fɔ a t'a denw faga. Aa, ciden ko ko Hindu ko o yɔrɔ in na, a ko an kɔni y'an taw fitinin lamɔ, aw y'u kɔrɔbalenw faga. Aa, u yɛrɛ yɛlɛla o yɔrɔ in na dɛ. Ɛ, olu denw fagara kɛlɛ la Badiri. Aa, jɔn de y'o faga? Silamɛw tɛ wa? Awa, ko an kɔni y'an taw fitinin lamɔ, nka aw yɛrɛ de y'u kɔrɔbalenw faga dɛ. A ye kɔrɔlen de fɔ nin ye. Aa, ɔ, maa min y'a den fitinin lamɔ, aa, o tɛ sɔn k'o kɔrɔbalen faga kɔni. Aa, o a ka layidu ta ka fatɔ. Musow bɛ den faga in kɛ hali bi. Muso n'i ye den den kolon wolo, han, u b'a a b'a faga. Han, o ye kojuguba de. E y'i ka jɛnɛya kɛ, o ye kojuguba de, o jurumu b'i la, i tila ka maa fa kɛ, o tɛ juguman fila ye. Han, o la n'a maloya b'i la, i b'i yɛrɛ tanga a ma dɛ. Nka e y'a kɛ den sɔrɔla la, i bɛ tila k'o den faga tugun, i ye kojuguba de kɛ dɛ. يا أيها الذين آمنوا Ala k'a mun limaniyana لا تتولوا قوما a kana bisi mɔgɔw la غضب الله Ala kununa عليهم maa minnu ma dɛ, قد يئسوا n'o ye yahudaw ye, n'o ye musirikiw ye, sabu olu jigila tigɛra من الآخرة lahara sigi la, كما يئس i n'a fɔ الكفار kafiru من أصحاب jigila القبور tigɛra kaburu dunkɛla cogo min na dɛ. Aa, ni aw mun limaniyana, a kana fara yahudiyaw kan, a kana fara kafiriw kan. U salen, u dalen tɛ saga kɔnɔ na, u dalen tɛ lahara ko la, u jigila tigɛlen don lahara ko la, i n'a fɔ kafiriw jigila tigɛla kaburu kɔnɔ mɔgɔw la dɛ. Kafiriw fɛ, ni i sara ka don kaburu kɔnɔ ka ban, i tɛ kunu tugun, o y'a bannen de. Ɔra, olu fana jigila tigɛlen don lahara ko la ten, u dalen t'a la ko saga kunu bɛ yen dɛ.